Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Kayi n'a mara bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛ Bamakɔ, ka foli kɛ Kulukɔrɔ, ka foli kɛ Segu, Mali région bɛɛ la. N bɛ foli kɛ France, Europe bɛɛ lajɛlen, ka Amérique bɛɛ lajɛlen fo. Ni n donna maa min gasi la, n bɛ yafa ɲini, ka d'a kan maa bɛ don maa gasi la ka sɔrɔ i m'i tugu. O tɛmɛnen, n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. N bɛna aw ka maana daminɛ, n'o ye n bɛ n'a ka maana ye. An ye maana in bila yɔrɔ jumɛn na? Juma tɛmɛnen in na, an y'a bila yɔrɔ min na, bi lundi don in na, an bɛna ta o yɔrɔ kelen na aw ye. Waati min na n bɛ na ni dugutigi malola, ni duguden bɛɛ lajɛlen malola, n bɛ na, o y'a sɔrɔ wɔrɔba nana sanu d'a ma. A ye wɔrɔba min kisi kungokolo fatanba t'a kɔnɔ, o nalen ye sanu di a ma. A ye foro di dugutigi ma. Dugutigi tun bɛ fɛ k'a malo, k'a halaki ko min nɔfɛ, a y'o di dugutigi ma k'ale yafara. N bɛ na ko k'ale bɛ bila kulu ɲɛ ni kulu b'ale sɔrɔ. A ye sanu in di kulu ma ko nin sanu in mina, dugu min bɛ yan, n bɛ taa yen. Ni taali diyara i yɛrɛ ye don min, i bɛ n sɔrɔ yen. N b'i makɔnɔ f'i ka na. N bɛ fɛ ka diɲɛ lajɛ. N bɛ na bɛ mun nɔfɛ? N bɛ na ka taama in kun ye mun ye? Kabi a wolola, a ma hɛrɛ ye. A wolola dugu min na, a ye bɔnɛ dɔrɔn de ye. A y'o dugu de bila ka taa a lajɛ n'a sɔrɔ hɛrɛ sɔrɔ dugu bɛ yen. A ye dugu fɔlɔ min don ko a ye bɔnɛ y'a ɲɛ la, a ye filanan min kɛ, a ye bɔnɛ y'a ɲɛ la. A nana dugu sabanan min na, o ta juguyara. A nana dugu naaninan min na, o fana kɛrɛfɛ tɛ. N bɛ na nana waati min na ka na cɛkɔrɔba ka buguda la, ka n'a sɔrɔ o bɛ fara kɔnɔ, o bɛ fiyɛli la. Jiginɛ naani falen don ɲɔ ni kaba ni tiga ani malo. N bɛ n'a ye foli kɛ, a ma maa ye. A ye ala minɛ k'a b'i min furufuru de wulila ka tasuma ta k'a dun. Ee, n balima, cɛkɔrɔba ka nafolo kasara la. Cɛkɔrɔba tilara ka na ko fadenjugu de ye nin k'ale la. San 7 baara, o de filɛ ale bolo. Ale hakili la, n'a ye ɲinan sɛnɛ kɛ ka sɛnɛfɛnw feere, a ka faamaya bɛna daminɛ, a bɛ misi caman san, a bɛ du caman jɔ. Tasuma nana o bɛɛ jeni k'a sabu kɛ fadenjugu dɔ, n'o ye Nbɛnda ye. U y'a siri k'a ci ko mun k'a fa. N'u y'a ci, u b'u sigi k'a lajɛ. Misifin sigilen bɛ cɛkɔrɔba bolo ani fali ni so. A ye jɔlɔkɔ kɛ Nbɛnda la k'a siri olu kɛrɛfɛ. Don o don, a b'a ci. Nbɛnda ko walahi, ne tɛ. A k'e de nana tasuma don ne ka jiginɛ la. N ka nin baloba in, san 7 balo, jiginɛ naani y'a bɛɛ kɛ fu ye. Fadenjugu jumɛn y'i bila? N bɛ na ko ne tɛ maa dɔn ko maa ka ne bila. U ko nkalon don. Ne ni maa minnu t'i bila, olu de y'i bila ka na ne nin kɛ ne la. Ka d'a kan maa min sigalen bɛ diɲɛ kɔnɔ, don o don a b'a fɔ karisa de ye nin labɛn ne kama. Maa limaniyabali ma doni foyi da Ala kun, a bɛɛ ye maaw de nɔ ye. Nin kɛra n na, ee, karisa de ye nin kɛ. N balimakɛ, latigɛ don kabi e ma na, a ka taa san 1000 ye. E de balima, o don tile ma, n bɛ da, a sɛgɛnna, a fasara, a y'i kunkolo miiri. Ee, e Ala, a ko ne bɛna Fatumata Binta ye cogo di? A muso min ko k'a b'a fɛ, dugutigi denmuso, a ko ni ne sara yan, ne tɛna o ye, ne tɛna n ba ye tuguni. N bɛ na fasara, dumuni kɛko kelen o b'o de d'a ma, hali dumuni ɲɛnama tɛ. Cɛkɔrɔba ko e bɛ sa ne bolo yan nin waati, sariya bulon de bɛ yen. N'i ye kojugu kɛ maa la, i bɛ taa sariya la. Kulu fana bɛ dugu dɔ in na, a bɛ k'i diya. Kulu ye sanu y'a ɲɛ la, a ye sokɛ san ka bɛn di a daminɛ. Maaw tugura kulu kɔ ko faamaden. Kulu ko yala aw ka ne tanu ko ne ye faamaden ye, a ye n bɛɛ na tanu. Ale de ye nangamani dɔ jaabi ye. Maa bɛ yen, maa bɛ yen, maa sabalilen bɛ yen, nka n bɛɛ na ɲɔgɔn man ca dɛ. N bɛ na ye Ala ka maa ɲuman dɔ ye. O don kulu ye maabaya sɔrɔ. Ɛ, a ko n bɛna taa n bɛnna nɔfɛ. A ko ko dugu min dalen bɛ, a ko n b'a sɔrɔ yen. Nin waraba in bɛ n bɛnna bolo, hali a mago t'a la. Han, bɔrɔ falen filɛ sanu na. I ko Ala ka ko. O waati cɛkɔrɔba fana ye n bɛnna ta a denkɛ dɔ kama. A ko baba, ko yanni i ka nin cɛ in to i bolo yan, n'a sara, maaw b'a fɔ an ye maa fa. A ye nin de kɛ, an ka taa n'a ye sariya kɔrɔ. U ye n bɛnna minɛ ka taa n'a ye sariya bulon na, u ka duguba sariya bulon n'a nana. Cɛkɔrɔba ko i ɲɛ bɛ nin na. Ɛ, kiritigɛla k'a ma, a ko nin den in b'e bolo mun, ni kamalen in b'e bolo mun na, jɔlɔkɔ b'a la? A ye maa de fa. A ko a ma maa fa, nka a ye maa fa dɛ. N'i ye maa dahirimɛ tigɛ, i ye maa fa. Buna adamaden ye dahirimɛ de ye. N'i ye dahirimɛ tigɛ buna adamaden na, i y'a ɲɛnama su don. A ko ne ka san 4 balo, ɲɔ ni kaba ni tiga ani malo, a jiginɛ, a y'a bɛɛ jeni ka ban. An bɛ fara kɔnɔ ni faden jugu in nana, n juguw y'a sara komi u b'a dɔn n bɛna kɛ fɛn ye. N ɲɔgɔn sɛnɛ masa tɛ jamana in kan. N b'a fɛ ka misi san ka so caman jɔ. Faden juguya de kama ne bɔra dugu kɔnɔ ka na sigi buguda la. Ni faden jugu in ye Ala minɛ ka na ta don n ka bugu la, n ka san 7 baara, a y'a bɛɛ kɛ fu ye. Fo cɛkɔrɔba bɛ kasi. Kiritigɛla ko ayiwa kamalen, i t'i yɛrɛ jɛya, e nana k'o kɛ wa? A ko ne y'a ko unhun. A k'a barika Ala ye, ne m'a fɔ ko ne m'a kɛ, nka n'ale ko ko ne don, ne ni min ka kan, ne sɔnn'o ma. Foyi tɛ kɛ min ma fara Ala la. Ne bɛ nabi Ala kɔ, ne bɛ kira kɔ, ne bɛ aw kɔ. Ni ne ni faali de ka kan, ne sɔnna saya ma, a ye ne faga. Ni ne ni min ka kan, ne sɔnna. Ne da tɛ se ka n yɛrɛ bɔ tuguni, nka an k'a bɛɛ di Ala ma. Ala bɛ ko min na, o ma tiɲɛ abada. Kabini bɛɛ ye nin fɔ waati min na, kiritigɛla ye n bɛɛ la sigilen na, ja dabali banna. O jamana kan, n'i ye kiri, ni i yɛrɛ nin ɲɔgɔnna la, n'i y'a tigi ka jiginɛ tiɲɛ, kilo hakɛ min b'a ka jiginɛ kɔnɔ, o kilo 100 100, o ye san 1 ye, i b'o k'a tigi bolo. A bɛ komi n'i ye sankilo bɔrɔ kelen tiɲɛ maa ma waati, i bɛ san 1 k'a tigi bolo sɛnɛ la, jɔnya la. Jiginɛ 4, u nana jateminɛ, ee, ko san 100 n bɛ na b'o de kɛ yan. Donc a bɛ sa k'a to jɔnya la cɛkɔrɔba in bolo. A ko ko cɛkɔrɔba, nin y'i ka jɔn y'i bolo fo ka taa sa, karafe don a da la, i ta don. N bɛ na seginna ka na cɛkɔrɔba ka so. N bɛ na ko cɛkɔrɔba ma, a ko ne ti boli, walahi n tɛ boli. I b'a sɔrɔ Ala de y'a latigɛ ko ne bɛ saya. U ye jɔlɔkɔ bɔ n bɛ na la ka fɛn bɛɛ bɔ a la. A tora du kɔnɔ jɔnya la. A bɛ wuli kabi 5 heures, a bɛ du bɛɛ fura a cɛ tɔ, a bɛ lɔgɔ ɲini, a bɛ ɲɔ susu, a b'u ka faliya baara bɛɛ kɛ. Denmisɛnninw b'a bugɔ, b'a neni, cɛkɔrɔba b'a neni, denbaya b'a neni. Ni cɛkɔrɔba y'i sigi k'a lajɛ, don dɔw la a bɛ kɛ komi a k'a fa. N bɛ nana fasa k'a fasa fo k'a farikolo bɛ ɲɔkɛ ɲɔkɛ, k'a farikolo bɛɛ don ɲɔgɔn na. Hali n bɛ na ta da, a bɛ fɛn min kɛ tuguni, e mari masa, fo n bɛ na bɛ ɲɛnamini. O don kulu fana mɛnna. Ala ni nafolo bɛ kulu bolo, wari bɛ kulu bolo, don sanu b'a bolo, n bɛ na ka wari bɛɛ b'a bolo. N bɛ ja n bɛ di, a ka di. Ni ɲamakalaw kumana, fo kulu bɛ kasi. N'i y'a tanu, a b'a fɔ yanni i ka ne tanu, na kama dɔ jaabi tanu fɔlɔ. N'o ye n bɛ na ye, n'a jamu ye t'an bolo, cɛ cɛ kelen min b'a da k'a bolo, o tanu. Aa, o kɛra waati min, kulu ko sisan kalo 3 dafara fo na i jɔ, ne ka wuli n ka taa, n bɛ taa n bɛ na nɔfɛ. Kulu taatɔ, ɲamakalaw tugura a kɔ, jɔnw ni funɛw ani jeli caman nana. Kulu ye sokɛ san, a ye fini duman caman san ka taa. A ko n bɛ taa nin bɛɛ di bɛɛ ma, n'o tɛ n bɛɛ na mago tɛ foyi la. Nka ni dɔ bɔra sanu in na, i b'a fɔ ko dɔ bɛ fara sanu in kan de. Waraba nana sanu min di n bɛɛ ma, kulu ye sanu in tɔ ta k'a da sokɛ ka dafejɛ, sokɛ ɲumanba. A ko a bɛna taa n'a ye ka taa bɛɛ na nɔfɛ. Ɛ, ni maa min y'a ɲininka ko yala nin ye jɔn ka sokɛ dafejɛ ye? Ee, a ko nin ye n jatigikɛ ta ye, nin ye n ka hɔrɔnkɛ ɲɛlen ka sokɛ ye, nin ye duwawu ni barikaden ka sokɛ ye koyi, nin ye Ala teri ani maaw teri ka sokɛ ye. Nbɛnda ka sokɛ don. Kulu ani maa 40 de bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ. Kulu ye jɔn ye? Min tun bɛ to ka bin muso kan, o de ye kulu ye. N'u tun bɛna Nbɛnda faga ko ale de don, ni o kulu tɔgɔ in yɛrɛ a minɛna don min na, n'a ko ko Nbɛnda bɛ ka bugɔ, n'a ko ko kulu bɛ muso min fɛ, ko k'o d'a ma. Dugumaw ye wari d'a ma, a ma sɔn. U ye sanu d'a ma, a ma sɔn. Ɛ Nbɛnda, kabi Ala k'a da, a m'a ta sara maa la, a m'a fɔ maa ye n tɛ yafa i ma. N'i ye ko o ko kɛ, a ko nin bɛɛ ye Ala ka latigɛ de ye, maa tɛ taa k'i da k'a to koyi. Ɛ kulu ani maa 40 bɛ na. Cɛkɔrɔba denkɛ nana a fɔ a ye ko aa, ko waritigi kura dɔ bɛ dugu in na, dɔw ko ko jinɛ bɔra a ye, ko kulu sanutigi ni maatigi don. Baba, a bɛ ka na i ka buguda la. Baba, i tɛ taa kunbɛn, i k'a fɔ a ye gɛlɛya bɛ an kan ni kulu in kɛnɛma nin sɔn. Baba, ɛ ni cɛnin ta kelen min filɛ ka taa don an ka yɔrɔ la, baba, a ka sɔnniko kelen ka ca san 10 wari ye. Cɛkɔrɔba nisɔndiyara, a bolila ka n'i sigi a ka buguda la. Kulu n'a ka jama nana. Kulu nana don du kɔnɔ ka cɛkɔrɔba ka denbaya sɔrɔ, bɛɛ y'i ko k'i jɛ k'i pari. O bɛɛ parilen bɛ, sigilen bɛ. Cɛkɔrɔba ka ɲɔ jiginɛ, n'a y'o lajɛ f'a b'a kun firifiri. Nbɛnda koyokoyolen, nɔgɔlen, kurusi faralen, dulɔki faralen, kunsigi bɛɛ ɲagasalen bɛ, ka farikolo bɛɛ kɛ komi n'a fɔ sumuni bɛ farikolo la. E Nbɛnda kɛra dɔnbagalafili ye koyi. Kulu nana ka n'i jɔ a nugulenba nɔrɔlenba, fo tile bɛ tigɛ a nɔrɔ kan. A ye foli kɛ, a y'i cun ka jigin yɔrɔ min na ka foli kɛ, cɛkɔrɔba girinna ka wuli. U ye ji d'a ma, u ye sigiyɔrɔ d'a ma. Kulu n'a ka jeliw sigira, u kumana kulu ma, nanga ma don a jaabi. U ko cɛkɔrɔba ɲuman, i b'i ka buguda la, Ala ye sabu duman k'i ye bi dɛ. Faama den nana i ka bɔ i ka buguda la, a k'a b'a balimakɛ ɲini na, a k'a b'a jatigikɛ ɲini na. Cɛkɔrɔba nin t'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka min minɛ k'o ye tiɲɛnikɛla ye, n'o ye Nbɛnda ye, min b'a bolo jɔnya la du kɔnɔ. Jama min nalen filɛ nin bɛɛ y'o ka jama de ye, nka a m'i yɛrɛ yira abada. Nbɛnda ye kulu ye, a ye kulu dɔn, nka kulu ma se ka Nbɛnda dɔn. Ala ni Nbɛnda halakira k'a fi k'a kunsigi bɛ mɔrɔmɔrɔ. E ja ɲani man ɲi, Ala k'an kisi ɲani kojugu ma. Nbɛnda kɛra dɔnbagalafili ye koyi. Ayiwa n balimaw, an bɛ bi maana bila yan. Aw minnu bɛ ka ne Sɛkina Amala Malimu Jara lamɛn, nin barikaden ni Nbɛnda ko don, nin dugawuden ni Nbɛnda don, ni Ala ye sini yira ne ni aw la, n bɛna maana tɔ lase aw ma. N bɛ foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. N b'a fɔ sa, Ala k'an bɛn sini.